L'Amérique sanfɛ cɛlu musobangana kirila bi juma la irisila kiriso dɔ fɛ ka da a ka jalakiliw kan ni dɔrɔgu ko ye min n'a ɲangili bɛna se ka t'i jɔ fo san 10 kaso ɲɔgɔnna la. A minɛna Moscou pankurunjigiyɔrɔ dɔ la février tɛmɛnen na ne k'a jalaki ni dɔrɔgu trafiquant ye. Ketanji Brown Jackson ye a ka kalikasiɲɛ kɛ alamisadon na ka kɛ l'Amérique Cour suprême kiiritigɛla ye ne ka tila ka kɛ a farafinmuso fɔlɔ ye ka kiirikɛla jɔyɔrɔ sɔrɔ nin kiirisoba in kɔnɔna na. L'Amérique Cour suprême ye Biden lafasa alamisadon na a ka baaraw la ka dansigi kɛ tungaladenw ka hakɛ talenw na Donald Trump fɛ min kɛra sababu ye ka tunga laɲinikɛla caman bali tunga sɛbɛn laɲiniw na. Tungaden caman sara kamiyɔnba min kɔnɔna na Texas mara la chauffeur tun be alamisadon na San Antonio furuba kiirikɛnɛ dɔ kan. Polisiw ye a yira k'a fɔ k'u ye chauffeur kɛ in minɛ waati min na ko a tun t'a yɛrɛ kalama ko sabula k'a tun kɛlen bɛ ka dɔrɔgu gɛlɛnba de ta. Florida kiirikɛla ye a laseli kɛ alamisadon na k'a fɔ ko a ye kɔnɔtiɲɛ dabilali sariyaw lawaleyali lajɔ fɔlɔ ne tile 15 ye k'a daminɛ bi juma la a ka maraw kɔnɔna na.